la jele ani nyanguma ni wati na jiɲɛ ka kala nga bla jele be wuli k'i ka hakɛw de ɲini i ka nafa bɛ min na k'o baaraw kɛ yaasa i bɛ se k'i ka jamanadenw olu nafa cogo min Faransikaw ka pankuru hélico feereyɔrɔ min bɛ n'o ye RBC ye ni waati na ale bɛ k'i suruku taama min ye k'i ɲɔɔri ka gɛrɛ cogo min na Libikaw ka fanga min bɛ yen n'o ye gouvernement d'union nationale ye ni ale bɛ Tripolikaw fɛ yen yaasa cogo min na u bɛ se ka hélicoptère min bɛ se ka furakɛli kɛ n'a bɛ fɔ ma ko min bɛ se ka tali kɛ joona furakɛli kɛ hukumu kɔnɔ u bɛ se k'o ta cogo min na ka dɔ fara u ka sanga kan ka dɔ fara u ka minɛnw kan yaasa fana ka se ka jɔyɔrɔ caman di u ma nka hélico in feereli senfɛ a bɛ n'a fɔ Faransikaw bɛ jate wɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min b'a to u bɛ se ka gɛrɛ nin Libika ninnu na cogo min k'a kɛ i n'a fɔ baɲumankɛ siraw dɔ don yaasa ka se ka dɛmɛ don olu ma nka a mɛna ta ka se ka i sen don u ka politiki kow u n'u ka gouvernement ta cogo la hinɛ ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ k'o kɛ birifini ye yaasa ka se ka gɛrɛ nin gouvernement in na gouvernement min n'o ɲɛmaa bɛ Abdelhahib Dababa bolo ni ale yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi nin waati in na yaasa a ka se ka pankuru san pankuru min n'a bɛ furakɛli kɛ pankuru min n'a bɛ lakana sabati n'o ye hélicoptère ye waleya in kɔni kun sigira sen kan sabula a yera k'a fɔ ko ji ye tiɲɛniba mun kɛ o kasara bonyana kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye septembre kalo tile 11 san 2023 u tun ye ŋaniya siri k'a fɔ k'u bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa cogoya min na u bɛ se ka nɔrɔbilaliw kɛ u ka kow sira fɛ Faransi laadala bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ale ni Libikaw kɔni kun kɛlen don ka degun sɔrɔ kosɛbɛ u ka bolodiɲɔgɔnmaw siraw fɛ nka nin waati in na jan dalen jan min ni maa caman bɛ k'a lakɔlɔsi k'a dɔn k'a fɔ nin na kɛ fɛɛrɛ ɲumanw ye u ka se ka gɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Libi furancɛla fanga jamana ɲɛmaaw la ka se ka u sen don u ka kow la ka se ka ɲɛfɔli kɛ min ye pankuru in ye ale sɔrɔli bɛ se ka kɛ cogo min na o la sa min ye Faransi yɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na bɛnkan tɛ u ni Libi cɛ kuma tɛ gouvernement minnu bɛ yen bi fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ u n'olu ka masiraw tɛ u n'olu ka sɔ tɛ wuli da kelen na o la sa min ye nin waati in na ye gouvernement min tun bɛ kɔrɔlen n'o tun bɛ Fayez Al-Sarraj bolo ale tun y'a yamaruya sa ko hélicoptère RBC n'o ye H134 ani H135 ye olu bɛɛ lajɛlen ka se ka di ka kɛ n'u ka minɛnw ye an'u ka wolomasiri tabaw ka baaraw kɛcogo ye nka a yɛrɛ k'a fɔ sa ko min ye o baara kɔni ma se ka kɛ sabula fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen bi o dogolen tɛ maa la wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ o la sa waleya in kɔni bɛnna ni Khalifa Haftar ale min bɛ Libi masakɛya la bi ale ka wulikajɔw ye wulikajɔ minnu n'o o ye gɛlɛyaba don baara in kɛcogo la wa a ye degun don fana Faransi ale ni Libi ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin waati laban in na kabi Kadafi denkɛ kɔni ala y'o ka kalifa minɛ a la Faransi ale ɲɛma wulilen don k'u jɔ koyi yaasa cogoya min na sa maa min n'ale fatura Zintan dugu kɔnɔna na o waleya in k'o kɛ sababu ye yaasa bɛ se k'u magɛrɛ cogo min a dun yera k'a fɔ min ye o waleya in ye o b'a yira sa k'a fɔ ko basigibaliya ale ɲɔgɔn yɛlɛn don halisa Libikaw fɛ yen jamana in kɔnɔna na hali bi min ye nin ko min kɛlen filɛ nin ye a ye ɲuguɲugu ye ɲagaɲaga wuli sabula lakanabaliya fɔnkɔɲɔgɔnkɔw a y'olu barika bonya nka bɛɛ n'a ta Faransi ale sɔmin ka jan a bɛ k'i suruku bɛlɛ hali bi yaasa min ye ninnu ka sɔrɔko ye Libikaw fɛ yen ka se ka i sen don la ani ka se ka na i cogo hélicoptère feereli sira fɛ k'o kɛ sababu ye a bɛ se ka gɛlɛ cogo min nka bi min ye Libikaw yɛrɛ ye u yɛrɛ bɛ ka ko in jateminɛ u n'a bɛ ɲɔgɔn ye kumaw la hali bi sabula a yera k'a fɔ ni nin kɛra sababu ye Faransi sen ka don nin ko in na yalama siganamaw bɛ ka kuma min fɔ bi ni maaw yɛrɛ bɛ ka ɲininkali kɛ o la ko yalama min ye Kadafi denkɛ ka fagali ko in ye ko yalama Faransi sen bɛ o la wa walima min ye Kadafi denkɛ ye ale kun kɛlen don kangaran ye yaasa Faransi kana se ka i sen don Libi kow la nin ko ninnu de bɛ senna bi Libi maa mafalen fila minnu bɛ yen bi ni jamana bɛ olu bolo min ye Libi yɛrɛ kɔlɔsilikɛbaw ye u caman bɛ k'a yira k'a fɔ bi n'u m'u kɔlɔsi nin bɛna kɛ Faransi don sababuyaw fɛ yen jamana in fana kɔnɔna ɲagaminen don kosɛbɛ fan dɔw bɛ yen diɲɛ seleke naani kɛlen don k'olu ladɔn fan dɔw bɛ yen diɲɛ seleke naani kɛlen tɛ k'olu ladɔn
a fɔnko ɲɔgɔnko barika bonyanen don nka min ye Karafi denkɛ n'a ka maaw ye olu caman kɔni sigilen don ka nin ko in lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min ye maa minnu ye fagali in fana kɛ o sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka sen cogo min o ko bɛ se ka lakanaya cogo min na ka lajɛya cogo min na olu fana ka lawuli n'u ka laɲiniw kɛlen don kan nka o bɛɛ la min ye maa sɔn min kan minnu sɔn min ka jan olu ko k'u k'u kɔlɔsi sabula yɔrɔ caman Faransi bɛ don ni hinɛ ani makari sira ye k'a kɛ i n'a fɔ a bɛna pankuru feere a bɛna hinɛ kɛ nka a b'i cogo yɔrɔ ɲini k'i don yɔrɔ ɲini o kɔlɔlɔ ntan o fana tɛ